sigira songa da fuli a fuli nyamama na yi songa da fuli di nyamama an be fuli kura ka di madam travel ya ja sa do travel na ka de ba da de fuli soma madam travel ya ja ka da tuba na ka de ba da de fuli soma kan da mi jere je fuli ja ni so to se ma ba ko ka ira ka ko so ke ne na so ka da ala ni ma mi so wala wan so wa sikida ko na be je fa fa mali ko na ni mali ko ka ala ni a wo travel na ko ko na te ni la te ni se no do amma fa rasul kawdina ka tesirla na ya we fo nen mari lo kuma fa fana no ja Abdulaziz Sidi ba le français be do kala ka signa na ya da re ma so ya amma ko français ka fo le ja be na Sidi ba na je ko na termo no mana me ko lo sa ba no fo du be la be la pe na si so wa ma de ko français ka fo le gran la ka di Mustafa jara na ka de ba espen ko fi ka ba kuma se be la ne ko fe le français ka ni so ma ka de na fa na kra ko shek ne haidara asili kushira fa kan do ba na be do ka fo bu wala ka ya wala ko fa do le kenen ma côté parti côté association côté encore façon Mali est fait mal de ça on va la aller quand on va monter en façon Mali on a lancé quand on va faire ça en façon de le jamaa on va le faire alors on va demander ma cité pour la na que on se voit and se va monter quand on se voit la campagne là on se voit au fond au dans bien moi ya va na la faire la faire la continuer pour la dire na on la petite ya nga ko do do e no do ale be mo so kono Mali Web TV ale masokono today ale ya donc avec bella de l'info ka bella de le wala mondo isen volta kamali flo okona awo ibanga sira ina mutu wa bismillah an nan janya mo so anditi an bu ke wale korola je yemu bu faso yemu bu ka sigida ina yo la je amma ka fili abada che wa ube muso wa ube na yo bla u korola tamalu wanga korola au bella de l'info ka awol mondo nuntu iniso pensi fo ki bakada okay na tomo mauma wati konna na no ba lamena sure fo kene ka adam le la fo di la jondo na ko fo na da ba ambe anga treta ani fo le baba la nya fo ka na ka de ba fo ka mbalamuso filaw min bɛ radio gérer la ko fo ko bakara Yasin ani peut-être ka an ka technicien fo ka yɛrɛ fo ka denbaya fo ka cɛkɔrɔba muso b'a fari ɲininkali kɛ ni bana bɛ bɔ ala k'a ban pewu k'an kɔrɔ fugulana muso fo fantala Amadu min bɛ taa n'o ye an ka USR président Europe waati n'a b'a fɔ an b'a fo k'a bakara n kɔrɔmuso bari Amina Sidibe Amina k'a fɔ k'a bakara maa o maa b'a lamɛn ka bɛɛ don kiramantɔ na k'a fɔ an sɔn bɛɛ ala ka tile hɛrɛ kan ya rabbi nuntu bɛɛ lajɛlen daminɛ sɔgɔmada na an ka kutuba a bɛna wuli bɔrɔsen 4 ɲɔgɔn na ka dɔwɛrɛ ɲini ka fɔlɔ ka fɛn min ye lakanabaliya ye a ɲɔ a bɛ cogo min na l'armée malienne ko sama ta puissance nun cogo min na hakilina jɔ kan an y'a ye k'a fɔ bɔrɔsen 2nan o bɛ tali kɛ an y'a ye nin waati la premier ministre Choguel Kala Mayiga a n'a ka tɔn yɛrɛ cɛ n'o ye M5RF ye kiri ni wɛrɛw de ayiwa kana yɛrɛ kɛnɛma bɔlɔlɔw sanfɛ fana caman ko ayiwa ka wala yɛrɛ sɛbɛn ko Asimi bolo b'a kan na nun cogo min na hakilina di o kan bɔrɔsen 3nan bɛ tali kɛ min kan an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in na fɛn min ye faransikɛw ka laseliso minnu bɛ yen n'o yɛrɛ fi ni France 24 ye la k'a fɔ k'olu ka baara jɔ fɔlɔ yanni waati cɛ i bɛ hakilina don fila kan an bɛ taa bɔrɔsen 4nan bɛ taa tali kɛ CEDEAO ka sanction kan a ye kɔlɔlɔ minnu lase ani an ka jamana premier ministre ani Asimi jamana ɲɛmaa yɛrɛ u kuma ka mun de kɛ sisan sa pour que an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na ka se ka waati fɔ an ɲɛna ala ta bɛ se ka kɛ cogo min na. Presque fo ka barika da an ka lamɛnnikɛla bɛɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba min bɛɛ b'a lamɛn ka bɛɛ don kiramantɔ na an b'a daminɛ lafiya fɔli la n'o ye lakanabaliya ye Mali kɔnɔ an da sera ka se fɛn min ma ko an bɛ information sɔrɔ ka bɔ Mali kɔ caman kan ani Mali kɔnɔna na donc n'an ye min sɔrɔ ka dɔn an b'o lase o kibaruya la maa o maa kɔrɔta ye k'an bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ k'a fɔ donc c'est pour cela an b'an ka numéro WhatsApp di mɔgɔw ma ni information bɛ yen ka bɛ se k'a bila an ye k'a bɛ porte-voix k'a kɔnɔna na an b'a vérifier an bɛ sɔrɔ k'a donc ka tɛmɛ n'a ye n'o ye 76 32 76 00 ye donc nin lakanabaliya la jateminɛ kɛra k'a fɔ nin tile fila in na an ka ɲininiw kɛ na le 13 n'o bɛnna opération dɔw kɛra n'an b'a fɔ a ma dans le secteur de Menaka
n'i ye jateminɛ kɛ nɔri kɔnɔna na tile filanan gɛlɛya caman kɛra rebelle ninnu ni an b'a fɔ min ma min bɛ Mali contre la n'olu ye État islamique mɔgɔw ye o y'a ɲini ka an ka maaw da fɔlɔ ka min bɛ kɛlɛ kɛra pour que jamana ka to a cogoya la o y'olu ka militaire dɔw fa en même temps jamanaden bɛ fara a ka ye cogo la ka tɛmɛ ale kan ka 60 ɲɔgɔn sɔrɔ ka tɛmɛ o kɔnɔna na minɛn kan fan fɛ yɔrɔ min na jateminɛ k'a fɔ an babukan ka lase Ishahar ani Orhad ni Takran ni Ina Haben ninnu ye dugu ye ka tɔgɔ n'olu bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ nɔrɔ fanfɛ yɔrɔ in na n'o ye Menaka fanfɛ yɔrɔ ni wo kɔnɔnaw ye caman ye Kɔrɔbɔrɔkan ani a bɛ fɔ min ma ka Machelikanw ye olu baara min kɛra an ka armée wulila ka don opération kɔnɔna na ka taa min bɛ Mali kanu na ka taa yɔrɔ appuyer armée ye baara kɛ ka tɛmɛ ka ye lamagali kɛ min b'a to État islamique bɛ se ka boli ka tɛmɛ k'u ka minɛnw n'u ka fɛn bɛɛ kɛ u ka wuyuw kɛ ka taa sira minɛ donc fali min da o kan ni k'i b'a fɔ an b'a cɛ ka jugu donc o kɔnɔna na i y'a jateminɛ a su tɛ ka o de y'a to maa min bɛ Mali kanu na n'o olu bɛ fɛ ka Mali supporter a secrétaire général bɔra k'a ɲɛ k'a fɔ ko Mali bɛ fo armée malienne bɛ fo k'a ka fisa yɛrɛ ko armée malienne ka na sigi yɔrɔ ninnu bɛɛ ka yɔrɔ contrôler ko pour que État islamique ko kun bɛ fɔ ka tɛ kɛlɛ ka se ka ban nin bɛɛ bɛ hakilina min yɛrɛ k'a fɔ ka ko baara de kɛra hakili sigi kɔnɔna na donc jateminɛ kɛra k'a fɔ o kɔnɔna na maa caman ni tora a ko la Malien min ani an ka sɔrɔsi maa soutenir na ni a bɛ fɔ o ma ko Bullare an bɛ dugawu kɛ ka tɛmɛ Ala ka hinɛ olu suw la mais rebelle ninnu ka taa na dugawu k'olu ye n'an bɔra o la Mali ko ma donc ni o ye baara dɔw daminɛ ka sɔrɔ opération secteur kɔnɔna na n'o kɛra Jabali fanfɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Berekayi wele n'o ye dugu ye ka tɛmɛ n'o bɛ Segu mara la donc an y'a jateminɛ k'a fɔ ko terroriste kelen ka tɛmɛ donc o sera ka neutraliser parce que fali mɔmɛ tuma bɛɛ b'a fɔ neutraliser donc ani ka PM kelen minɛ a la k'a fɔ k'a ka moto minɛ a la ani sac de engrais 5 ka donc olu a jateminɛ kɛra k'a fɔ o bɛ bombe ninnu dilan n'o de ye k'o bila sira kan donc ani suspect mɔgɔ 5 ɲɔgɔn minɛna après enquête kɛra o la dɔw libéré la jateminɛ kɛra k'a fɔ secteur banni na donc ni o bɛ fɔ fanga mɔgɔw ye o to u ka yaala kɔnɔna na fuyeliw la ka mɔmɔliw kɛ o ye embuscade daw ye nka a bɛ fɔ min ma ko forêt de Sera o forêt de Sera in kɔnɔna na gwɛlɛ wulilen ka ban jateminɛ kɛra k'a fɔ an ka maa nata dɔn ko min ye terroriste la ka dɔn an ka maaw ye maa 12 faga ka pick-up 2 na dɔn ko o minɛw la ka mitrailleuse 12-7 2 minɛ ka PM na dɔn ko a bɛ fɔ min ma 10 k'o minɛ ani BKM na dɔn ko 3 na dɔn o y'o minɛ la zone min ye ka Sikaso mara ye patrouille min wulilen don ka patrouille na dɔn ko bolodali kɛ ka mɔmɔli kɛ frontière ninnu fanfɛ yɔrɔ min na Sikaso mara la ka taa o sera ka terroriste kelen bolo da kan ka moto minɛ téléphone dɔw minɛna u bolo la o bɛ téléphone ninnu introduit la nin waati in kɔnɔ opération kɛlɛtigi na donc ale yɛrɛ le 11 na donc a wulila ka mɔmɔli kɛ n'an b'a fɔ a ma ko région de Nara fanfɛ donc terroriste na donc a damani na donc o sera ka olu fa marifaw na donc n'a bɛ fɔ o ma ko PK 47 na o 3 minɛna téléphone dɔw minɛna o se ka donc o bɛ téléphone dɔw introduit la k'a lajɛ baara min bɛ kɛ la a ma profiter aussi na donc ka aussi le mercredi don attaque dɔw kɛra n'an b'a fɔ Buluba ni o bɛ à 10 km de Dugu à 10 km de San donc jateminɛ kɛra k'a fɔ o y'a olu attaque o bilan an bɛ yɔrɔ min a ma se k'o sɔrɔ Bamako central EDM n'o ye Dasalamɛ tasuma la donc a fɔra ko a ma siba dɔgɔyara ka donc a damani de banana donc sera ka k'o récupérer na installation min bɛ yen ka o ma se ka tasuma ma se ka don a la min profiter aussi n dɔgɔnin n'o ye journaliste ye n'an b'a fɔ a ma ko Abdou Fama ka donc a vient to dimanche tɛmɛnen Abdou Fama o ye n'o ye L7 la a ka suturali kɛra an bɛ dugawu k'a ye dɔgɔnin min don Ala ka ye fisa ani Ala ka lamɔ ɲuman d'an ma insécurité ko la donc an bɛ se ka min fɔ o ye nin ye ta ni dɔ b'i bolo ka fara
ayiwa fɛn tɛ n bolo k'a da sira kan an b'a dɔn k'a fɔ caman kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na sabu ka da kan an b'an ka sɔrɔsiw fo kosɛbɛ kosɛbɛ ka wuli ka jɔ min n'u b'a la nin waati la an b'a fɔ ala ka sebaaya d'u ma waati bɛɛ lajɛlen la kɛnɛ in ka ɲi sabu ka da kan o ni dusu ani hakili de bɛ baarakɛla terrain kan nka ninnu tɔgɔ n'i ye taabolow jateminɛ est ce que senkɔrɔ juguw fana tɛ fɛn in kɔnɔna la walasa ka se ka Mali ani a sigiɲɔgɔn jugu dɔw bɛ olu bila ɲɔgɔn na. N'i y'o fɔ n da bɛ don min kɛra tile fila in na donc o bɛna se i bɛ information de di parce que n'i ye jugu fɔ an tɛ jugu kɛ jugu koronin kelen ye RFI min ka dan o tɔw bɛ min kɛra an t'an da yɛrɛ baara kelen na. An ka wele kelen na. N'i ye jateminɛ kɛ tile filanin na i y'a jateminɛ k'a fɔ Moritani anw ni olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin waati in kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ an ka sɔrɔ bɔda. Parce que min don o y'a ɲini ka datugu an na k'an don boîte kɔnɔ ka datugu an bila baara kɔnɔ ka baara datugu mais ala nana ka kɛ fiɲɛ bara da wo fila bɔra la n'o ye a bɛ fɔ min ma Guinée Conakry ka wo ye ani a bɛ fɔ min ma Mauritanie ka wo ni hakili b'a la CEDEAO maaw ye délégation wuli ka taa fɔ Mauritanie k'o kana sɔn ka ka port dayɛlɛ anw ye an ka sɔrɔ ka se ka don ani an ka minɛnw ka se ka bɔ ka taa kɔfɛ filanin an ye jateminɛ kɛ Faransi maa dɔw wulila ka na CEDEAO maa dɔw wulila ka na o bɛɛ la Mauritanie ma sɔn ka taa Mauritanie a continue ka dayɛlɛ a ye k'a fɔ ka taa parce que sigiɲɔgɔnya kuranna kɔnɔ olu b'a dɔn ka ko ye sigi parce que ni min dɔn ka dɔn dɔw tɛ yen olu t'a dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya na tɛ kojugu ko ka wajibi b'a la olu o lamɔna cogo min na olu m'o faamuya an olu na mɔgɔ cogo tɛ kelen ye parce que min bɛ k'i ka du kɔnɔ ani min bɛ k'i ka sigiɲɔgɔnya la a yirala anw na k'a fɔ ko kuranna kan ko la hakili ɲini ka na dɔn o la mais comme olu tɛ kuranna dɔn donc olu ka hakilina na anw ta tɛ kelen ye nasaraw wulila ka na ka fɛn bɛɛ kɛ Mauritanie ma sɔrɔ donc jateminɛ kɛra k'a fɔ Guinée ko de bɛ a daminɛ ka fɔ k'olu t'a la k'olu ma consulter olu ka sira t'a la ka sira dayɛlɛ sira dayɛlɛ ala ka dɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ o ye mun kɛ ka dɔn o ka radio n'o ye RFI France 24 Le Monde n'u ye baara daminɛ a ka ca ni waati damani ye depuis a fɔra ko ka maaw ka bɔ Mali kɔnɔna na o ye ala minɛ ka ka kɛlɛ daminɛ radio ninnu kan tile fɔlɔ min o ye kɛ o y'a yira k'a fɔ ko Mauritanie ko maa dɔw fara ko an b'o kalan ko an ka militaires bɛ fa donc o ka information ninnu di bila o y'a sɛbɛn o ka titre kɔnɔ c'est rien à voir désormais entre la Mauritanie et le Mali o y'o ka titre de notre journal continental donc faut pas s'en rien à voir entre le Mali et la Mauritanie la situation devient plus en plus très compliquée o de y'o ka titre ye donc min yɛrɛ ne kɔ ka dɔn kɔ ala ye masa ye ala bɛ se ka ko dilan ta la ka dɔn ko Mauritanie parti politique dɔw o donna olu kan o ye baara dɔw kɛ ka dɔn ka yɛlɛma dɔw don pour que kɛlɛ ka wuli dɔw ye marche kɛ ka taa fɔ présidence la ka taa ko gɛlɛya ka da président bolo président o b'a dɔn ka fɔ surunya min ba o ni chef de l'Union cɛ o mankan pour que kow ka kɛ cogoya dɔ la ka sɔrɔ y'a se ka mankan wuli ka ko lase cɛ ma donc a Assimi ani président ɲɔgɔn wele ka kuma après délégation dɔw wulila ka na i y'a jateminɛ ka maliden jugu dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko délégation ma reçoit donc anw taara ka baara kɛ depuis tile fila ko ka maaw nalen don kana bɔ an bɛnna kan k'a fɔ commission min kan ka sigi an ka taa lajɛ jɔn de ye Mali kɛ or an ye enquête fɔlɔ min kɛ an ka maaw y'a yira ka enquête fɔlɔ min daminɛ k'a fɔ Mali armée tun t'o yɔrɔ in na donc n'a fara waati min kɔnɔna na an ko est-ce que tubabu yɛrɛ de m'aw yɛrɛ déguisé n'o bɛ bɔ fɔ Gawo fanfɛ ka na yɔrɔ ye parce que ani Gawan jan est-ce que olu de bɛna fagali kɛ ka tɛmɛ a kan parce que tubabu ka mercenaire min bɛ yen nɔ donc a bɛ fɔ les hommes étrangers min b'o bolo olu bɛ min fɔlɔ o ye Wagner 2 ye olu ye Wagner bɛɛ kelen parce que jamana maaw tɔw bɛɛ de recruté ka don a la donc olu ka denw kɛ ka kɛ ni maa ba 1000 personnes ye olu sigilen bɛ ɲɔgɔn fɛ Gawo fanfɛ est-ce que olu de bɛna fagali kɛcogo lajɛ cogo min na ani hakilina min t'a la a fɔra ka fɔ ko maliyɛn ni tɛ se ka juguya maliyɛn sɔrɔsi ni tɛ se ka juguya ka mɔgɔ faga donc comme olu de degelen don mɔgɔ faga jugu la ka dɔn cogoya dɔ la est-ce que olu tɛ est-ce que terroriste tɛ ni hakilina de bɛ boli la ka taa enquête min kɛra n'a bɛnna min na a fɔra ko jamana fila an bɛ bɛn a kɔnɔna na a k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o y'a kɛ ala y'a kɛ ka dɔn maintenant o ma se ka anw ni Mauritanie bila ɲɔgɔn na an bɔra la wa radio kelen min y'a daminɛ ka dɔn ka journaliste dɔ bɛ ko David Bachewa ka dɔn David Bachewa ka dɔn David Toli do wa ka dɔn David Bachewa do a tɔl do wa ka dɔn o David kelen tun bɛ Mali la ka taa Bɔɲana ka tuma dɔ la ka taa o David de bɛ to yen a tɛ san kelen ye a sen ma deli ka don Mali la a ye maa dɔw ta ko an balima filaw do ka dɔn ka kuma dɔw don olu da hali kuma don cogo la tuma dɔ i b'a dɔn k'a fɔ kuma in dilanlen tɛ ka ɲɛ parce que dɔw ko ka dɔn ko fila ko k'olu fila in na ko minɛlen na
ko tara kan ko tubabu ye ko tubabu dɔ y'i kan to ma ko mun ka olu ma faga ko tubabu dɔ y'i kan to ma ko k'a y'o fɔ faransɛ la ne ko ye n ka kuma in fɔ cogo ma ɲɛ a ka fɔ k'a tun y'a fɔ rusikan na n'o fɔra o se kuma ti ɲɛ parce que an ka mɔgɔ dɔw tɛ rusikan ye donc maintenant o k'a ye faransɛ kan de fɔ ni faransɛ kan bɛ i b'a fɔ ko faransɛ kan bɛ ni faransɛ kan bɛ ma pour ko ka dɔn enquête dɔ hors ma tɛmɛ ko in daminɛlen ka kɛ an ka mɔgɔw ka n'o ye gendarmerie ye enquête dayɛlɛ yɔrɔ in kɔnɔna na k'a lajɛ ka fɛ baara minnu kɛra so fara yɔrɔ min ka dɔn ale a bɛ yɔrɔ min yɔrɔ fan fɛ baara min kɛra pour que an ka se k'a lajɛ ka dɔn hakilina min kɛ nin b'a hakili jigin an ye tunnel ba min kɛ ka fɛ min sigilen don min warala ka da mobili bɛ boli ka don a kɔnɔ mobili 30 bɛ se ka don a la 40 bɛ se ka don a kɔnɔ anw b'o cogo de ye ka fɛ dɔn min tigɛ ka kɛ tournevis ye n'o ye boli kɛ ɲɔgɔn mara la ka taa boli ka don segu wo in kɔnɔna na ka fɛ dɔn an b'o ɲini ka dɛsɛ an t'o ye avion b'o ɲini ka dɛsɛ joli de y'a kɛ est ce que tubabu don o ye nin bɔ min ka fɛ k'a kɛ ka fɛ dɔn o bɛɛ hakilina de la donc tubabu lagosili kama o ye hakilina dɔw kan komi a fɔra ko o bɛnna ka bɔ mali kɔnɔ a fɔra ko ka ambassadeur dilanna ka bɔ mali kɔnɔ o ye hakilina min ta ka fɛ dɔn ko bɛna maliyɛn population bila ɲɔgɔn na donc arajo min komi RFI bɛ lamɛn bamanankan bɛ lamɛn n y'a fɔ arajo na sɛbɛn tɛmɛlen ko gouvernement ka disposition kan arajo ka tigɛ bi bɛ asime remercier ka so bɛ remercier ka fɔ ye kumakan bɛɛ an y'a kɛ caya n'i ye RFI ta i bɛ makan bɛ kɛ suu ni parce que o de b'a dɔn k'a fɔ Macron est-ce que an ka fɛngɛ ninnu kan nɛgɛsira ninnu kan est-ce que France 24 tɛ fɛngɛ dɔ kan a fɔra k'a bɛ taa fɛngɛ dɔw kan ka dɔn disposition ta la donc bi aussi o bɛ tigɛ parce que déjà a plateforme dɔw bɛ ka o welela k'a fɔ o bɛ tigɛ n'o ka tigɛ ko démarche ka bɔ Mali la ça c'est très clair donc hakilina bɛ ta la dɔrɔn an tila hakili kan mais hakilila kunun a ye Macron ka joli man ɲini parce que Macron dimina ka taa ko o y'a fɔ ko CEDEAO ka décision ta anw kama ko fanga min bɔra coup d'état fila ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ nin baara lankolon kɛ ka taa k'o tɛ se ka jɛn n'a ye ko ni Ala sɔnna bi sɔrɔ ka taa dɔn k'a bɛ Ghana président wele ka taa dɔn hakilina wɛrɛ kan ka ta parce que o tɛ jɛn se ka jɛn n'a ye RFI tigɛ la anw ko aw tɛ se ka jɛn n'a ye RFI tigɛ la Rusiw ka chaîne a y'o tigɛ ka taa dɔn aw b'a la ka tila ka taa dɔn k'a tigɛ Europe ka taa kɔnɔna na parce que aw fɛ ka contradiction mais a bɛ min fɔ la Rusiw b'o se ka information di a y'a tigɛ n'a y'a tigɛ vous n'avez pas de leçon à nous donner en principe démocratique au cours de la séance là je remercie la raison de la presse Datugu bɔra ka kuma cogo min ni journaliste wɛrɛ de ka parce que ale bɛ baara kɛ n'o y'a fɔ ka olu ɲɛ mais u ka mɔgɔ min bɛ yen o journaliste min ko k'a bɛ baara kɛ n'a fɔra olu ɲɛ bɛ tigɛ si le procureur n'arrive pas à assumer les responsabilités il faut que l'État assume ses responsabilités parce que min don olu le procureur de la République doit veiller à l'application stricte de la loi pour que k'a faamuya k'a fɔ olu bɛ sariya kɛ olu bɛ sariya boli maa tɛ se ka kɛ ka jamana déstabiliser ka tiɲɛni kɛ k'aw sigilen don k'a b'ale de fanga dira u ma ka taa pour que jamana ka se ka taa o tɛ se ka liberté d'expression tɛ liberté d'expression tɛ l'expression min ye ta donc ne maa ka kalan maliya de sera k'a dɔn k'a fɔ liberté d'expression ye min pour les raisons d'état il n'y a pas de l'expression k'a fɔ k'a fɔ ko expression ta o ye manamanakan de ye ni journaliste min y'a fɔ o ɲɛ bɛ tigɛ musalaka foyi to n'o kɛra a nɛ bi tigɛ ka a fɔra ka communiquer in na ni mɔgɔ ye faransi ka fɛn tɛ ka diffuser ni mɔgɔ ka dɔrɔn bɛɛ la presse ko k'ale kɔni da t'a la ko ni mɔgɔ minɛ n'o la ko k'i kari ka so la donc i tɛ se ka kɛ faden jugu ye jugu sago ye ka jamana ka taa buruja parce que e tɛ danbe tigɛ e tɛ hɔrɔn e tɛ halala ye k'i bɛ se k'i ka jamana feere est ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ se k'a fɔ k'u bɛ u fa jamana o minɛ k'u kana jugu sa kana jugu e t'o caman yɛrɛ ten n'a bolo ma i kana bila kuma e bɛ fɛ ka tu se ka bila kuma jumɛn e t'a yira caman yɛrɛ e kana bila ka ni kuma kan dɔ sɛbɛn bɛ yen ka sɔrɔ n'a fɔ ɲɛ dɔgɔya wɛrɛ donc an ka baw bɛna den la bolo caman kɛ yan parce que a ka bon hakili ma mais maa dɔ o bala k'a fɔ a ye faransi fɛn minnu de wele olu bin ka sɔrɔ ka taa e nana premier contre la France olu de bɛ faransi supporter la mais an bɛ baara kɛ n'a sabu ka fɛn dɔ b'an bolo yan tel ni fɛngɛ ninnu télécell ninnu a tɔgɔ comment on appelle orange mais orange kɛra cogo di non maliyɛn joli de ka orange ma dɔn consultation bɛ yan jumɛn ayi an olu ti an ni faransi mɔgɔw ti kɛlɛ an autorité de bɛ kɛlɛ la mais an ye min fɔ ka télé de fɛnw mais le problème c'est que an ye min fɔ ka tɛmɛ n'o ye fɛnw respecté an jɔ kɔnɔna na arajo min commune y'a kɛ tan avec la complicité de la France ka Rwanda ci k'a fɔ mɔgɔ ka bɛ se tan mais bi kan to fulaw ma ko nin kɛra fulaw ye ka fulaw dɔw intervenir a bɛ mun kɛ donc a bɛna fulaw de wuli contre l'armée nationale a bɛna fulaw de wuli contre les autres
o tɛ wa munna e b'a stigmatiser ko fulaw dɔgɔtɔrɔ t'a la bɔbɔ t'a la mun de la ka taa e b'a fɔ fulaw dɔ ka dɔrɔn k'o wuli k'a bila mɔgɔw la ni tiɲɛni kɛra ni min minɛna bi an bɛ yɔrɔ min ka dɔrɔn ni marifa b'i bolo i ye terroriste n'i ye marifa bila a bɛ bɔ terroriste a bɛ dɔgɔnɔw la a bɛ fulaw la a bɛ bɛlaw la a bɛ furabɔrɔw la a bɛ bɛɛ la ni an bɛ bɔ ko sisan sisan hali n'anw woloden don n'o ye terroriste o kan ka kɛlɛ cogo o kan ka kɛlɛ mais n'o fɔra arajo lankolon mɔgɔ lankolon olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa fɔ an ka jamana ci miliyɔn min ta min kɛra Rwanda o tɛ kɛ yan donc o de la disposition ta maintenant les apatrides et les antinationalistes maa min ti a ka jamana fɛ kabilatigi tɛ fɔ o yɛrɛ bɔra ka dɔw yɛrɛ bɛ yen o bɛ se ka don bulon kɔnɔ o mɔgɔ lankolon o kabilatigi tan ninnu olu ka fɔ jamana ci a ti ɲɛ c'est pour ça que hɔrɔndenw ni halaladenw ni maabadenw an kabilatigiw an dugutigidenw an ka kɛ yen o jeliw numu aw bilalen don ka dɔgɔ ka hɔrɔn ka ko ɲɛnabɔ a ye jɔ an jɔyɔrɔ la ni jeli min ye position ta nin na jeli tɔw ka k'o ɲɛ tigɛ ni numu ye position ta nin na numu ɲɛnamaw tɔw ka k'o ɲɛ tigɛ ni hɔrɔn min ye position ta nin na hɔrɔn ɲɛnamaw ka k'o ɲɛ tigɛ ni journaliste min ye position ta o la journaliste ɲɛnamaw ka k'o ɲɛ tigɛ ni jamana ko tɛ n'o kɛra ne bɛ fi ala ka sababu ɲuman d'a ma donc français ko b'a lankolon de kɛ mali sɛbɛnw bɛɛ tigɛra mali kɔni bɛ da kun min na an bɛ don min na i ko bi a mɔgɔ b'a den sɛbɛn bɛɛ de la oui a tɛ ɲɔgɔn mais n'an ko k'an bɛ mali ko kɛ mɔgɔ ko ye a tɛna se ka bɔ a kɔnɔ parce que n'i ye kunnafonidila caman ka kunnafoniw taabolo jateminɛ i b'a ye k'a fɔ an yɛrɛ b'a kɔnɔ dɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ dɔw bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de la dɔw bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ de la cogo jumɛn na u bɛ dɔ minɛ dɔ la dugu la parce que fɛn minɛna cogo o cogo don dɔ a bɛ bange koyi maa tɛ se ka waati bɛɛ kɛ i bɛ kunna adamadenw kan e bɛ ka maa jama kunturu e bɛ kulu de tromper ala tɛ jɛn n'a ye don dɔ la a ko bɛɛ bɛ walaka mais an b'a ɲini ala k'a don yira an na de sinon an b'a dɔn caman bɛ baara kɛ na ni mun n'a bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la o bɛɛ bɛ dɔ de minɛ o kɔni o jɛlen don ça c'est sûr jibina o tɛ kun dɛ mais presque ni danbe tɛ maa la an sɔn fɛn bɛɛ i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma i fa jamana de to ni ka kɔrɔbaya tɛ maa na ni ka wala tɛ maa ɲɛ sɔn fɛn bɛɛ n'o tɛ maa tɛ se ka e presque maa bɛ se ka fɔ e wuli ka tɛmɛ i yɛrɛ ka jamana la ale t'i ka halalaya dɛ c'est à dire k'e yɛrɛ ye cogo ma i la maa bɛ se ka nafolo minɛ cogo bɛɛ ka mɔgɔ dɔw dɔgɔya ka tɛmɛ parce que n'a fɔ ko parce que a ko man di ye a bɛ jamana la n'i y'o jateminɛ ka tɛmɛ ça devient plus en plus compliqué or jamana bɛ ka taa an bɛɛ de jɛ don n'an bɛɛ jɛ don an ka jamana in protéger jamana kan ka protéger cogo di an ka baara kɛ cogo ani hakilina min bɛ bɔ ani kuma min bɛ bɔ an da o kan ka dusu bɛ don jamanadenw na pour que jamanadenw ka se ka taa u yɛrɛ ye parce que dɔw b'a fɔ ko on est dur pourquoi parce que e bɛ se ka lajɛ i ka jamana bɛ tiɲɛna mɔgɔ dɔw bolo ka sɔrɔ ka taa hali kabila ɲɛnama t'o bolo taayɔrɔ t'o bolo olu bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma c'est des hommes ratés sur terre ka olu nana ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ yen olu bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma. A kɛra i n'a fɔ adamaden ni dɔrɔgu t'a la ni dɔrɔgu na tɛ dɔrɔn n'a kan ka ka jamana de feere ka dɔrɔgu sɔngɔ ta a b'a feere o mɔgɔsiya bɛ jamana t'o bolo et aujourd'hui c'est que dɔw tugulen b'olu mɔgɔsiya dɔw yɛrɛ kɔ parce que maintenant hali fatɔ in fana kana to ka bila mɔgɔ ɲɛnama a y'a fatɔ ninnu dɔw ma ko dɔ kɛ a bɛ mɔgɔ bila a bɛna ka mɔgɔ y'a dɔn ko deni dɔ ye ma bila ka taa maa ju dɔn n'a k'o faga bɛɛ olu la a kɛra cogo min a kɛra bɛɛ a bɛ ɲɛna o ye lakale cogo ye parce que jamana kɛra cogo dɔ maa ɲɛnamaw de ka kɛ jamana kan. Ala ye o de choisir ka dabila mais ala y'a fɔ aussi n bɛ fanga d'i ma pour que ka jamanadenw ka taa o tɔɔrɔ la mais n'i y'i ban n bɛ fanga bon t'i bolo k'a di mɔgɔ ma o de ka ɲi ka taa cɛ tɛ wa mun de man di i bɛ kama a taara i bɛ ka filan a salen filɛ de a filan a bɛ salen i bɛ ka ye min sɔrɔ maliyɛnden ɲɛnama maliyɛnden danbetigiw hɔrɔn maliyɛnden kalan kodɔnna o wa de t'a sɔrɔ. Poisson kan ka sɔrɔ Mali kɔnɔ intellectuel malien ale ye min sɔrɔ mɔgɔ kelen ma sɔrɔ k'a kɛ conseil spécial ye ambassadeur ye ministre ye k'a kɛ premier ministre ye k'a kɛ président de l'Assemblée nationale ye k'a tila kɛ député simple ye k'a tila ka kɛ président de la République mais a sariya ka tɛna fɔ ko nafa sa cogo. Ayiwa n'o tɛ an b'a dɔn k'a fɔ kɔni a waati kɔnɔna na tiɲɛ don i bɛ an bɛ jamana bɛ da kun min na an kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni min ye fili kɛra a ka fɔ dɔrɔn karisa ye fili kɛ o ye tiɲɛ ye o bɛ faamuya donc n'i ye fili kɛ c'est vrai k'i ka segin bɔ mais ka denge karisa la
ya te bila te ka ka fiɲɛ te bila fiɲɛ b'i yɛrɛ la fiɲɛ b'i yɛrɛ la o cɛ awɔ o cɛ n y'a fɔ karisa bɛ tan a bɛ tan a ka se k'a fɔ o bɛ faamuya mɛ k'a fɔ ni a bɛ fɔ ni dusu min ye a bɛ fɔ ni hakilina min ye lamɛnnikɛlaw b'a dɔn k'a fɔ juguya ɲɛ mɔgɔ ko b'a la an k'o de dabila o tɛ nin waati la an t'o tuma la an ka Mali bɔ juguw b'an kɔ an ka se k'an bɔ juguw bolo jamana bɛ kɔngɔ kɔnɔ degun kɔnɔna na sɛgɛn bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ don min na ko bi sunkalo de fana bɛ k'i magɛrɛ ka na o fana ko ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen il faut k'an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an k'an ka jamana ye an ka sauver n'o cɛbaw bɛ yan musobaw bɛ yen minnu bɛ se ka jamana in ka n'a kanu la n'u bɛ se k'a fɛngɛ n'o to an ma pan olu kɔnɔ sisan an bɛ taa an y'a ye k'a fɔ nin waati kɔnɔna na kiri ni wɛrɛ kɔni bɛ sokali ko kala ma i ka ale bolo gɛlɛya caman de bɛ yen ka tɛmɛ jamana taabolo la mɛ n'an ye ko fɔ parce que n'an ma mɔgɔw dɔw bɔ a la n'an y'olu tɔgɔ fɔ an bolo ne ye jateminɛ kɛ nin tile dama na fɛn caman de yera o la mɛ ɲɛ bɛ maa min kan a ɲɛfila la o de bɛ yɛlɛma ni bolo n'o ye mɛtiri Bacili ye n'o ye Koniba ye parce que min don mun de kɛlen don M5 la a ka ca ni waati damani tumani min na ni Mali bɛna taa embargo la kalo 2 maa damani farala ɲɔgɔn kan ka lɛtiri dɔ sɛbɛn ko M5 baara kɛcogo ma fɛ donc olu m'a faamuya donc mɔgɔw ka sigi u ka kuma lɛtiri ka taa sɛbɛnna olu ka yecogo la min ye lɛtiri signé olu ko ko dɔ de y'a fuité olu m'a fuité donc o y'a ɲini o ka sigi ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ hakilina dɔw ka taa o lɛtiri na mɔgɔ damani de y'a signé n kɔrɔ Modibo Sidibe b'a la Alasi Kuyate So b'a la fɛngɛ comment ça s'appelle Koniba b'a la Cheikh Oumar Sissoko b'a la Bacili b'a la o y'o hakilinata dɔw fɔ k'a fɔ ko débat kɛra débat ka se ka kɛ ka ɲɔgɔn faamuya Ala nana k'a kɛ o waati in kɔnɔ embargo daminɛ mais n'i ye Sogɛli ɲininka pour lui a ka hakilina na ni embargo bɛ yen la première des choses an ka o kan k'ale de soutenir parce que ale de M5 la baara ka kɛ fɔlɔ ni yɔrɔ ma sigi la c'est que réunion kɛw bɛ kan kɛ réunion ye o y'a sɔrɔ ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ bɔ Buba o de bɛ intérim assuré la mais o bɛ bɔ Cheikh Oumar ka structure de kɔnɔ MK la parce que n'i ye jateminɛ kɛ ka dɔn o gɛlɛya min nana ka se dɔw ko ma Sogɛli bɛ baara min kɛra c'est que ko kuma tɛ ɲɛfɔla o de ye et dɔw ka hakilina na président min bɛ yen nɔ n'o ye comité stratégique président ye o bɛ Sogɛli bolo o kan ka bɔ Sogɛli bolo pour que olu yɛrɛ k'a lajɛ ka mɔgɔ kura ta o mɔgɔ kura ka kɛ structure de veille ye pour ka se ka baara kɔlɔsi transition o kɔnɔna na dɔw yɛrɛ ko réunion nana ko ni décision kan ka ta gouvernement na ko ka na ɲɛfɔ o ye fɔlɔ o ka da a kan sani a ka taa conseil des ministres ni ka taa yɔrɔ la Adama tun y'o tante waati min dɔ la mais a ma se ka taa ɲɛ mais jateminɛ kɛra k'a fɔ nin bɛɛ la ka to o ye plus de réunion daminɛna depuis 17h fo ka tila 23h30 o bɛn n'a kan k'a fɔ Sogɛli bɛ continuer ka na donc ka transition ɲɛma fɛngɛ assurer M5 mais ça fait 2 semaines a bɛ na réunion de k'a kɔnɔ o kɔnɔna na ma min faamuya tile 2 na ɲɛ b'a kan Bacili bɔra indépendant na Bacili Koniba bɔra indépendant na Koniba dun a fɔra ka gouvernement tun bɛ sigi la cogo a welela ka na sigi Sogɛli da ko ne ma k'a y'a fɔ a ye k'a fɔ ko le ministre na donc la lutte contre la corruption et tout ça donc olu ministère bɛna créer a bɛ di Koniba ma pour que Koniba ka kɛ ministre ɲɛmaa ye pour que kɛlɛba min bɛ yen ni sonyɛli ni kalabanci min y'a min kɛra audit ɲɛmaa don ka taa audit dɔn ale ka k'o ministre pour k'o kɛlɛ ka se ka kɛ la lutte contre la délinquance ko Koniba ko min don ko ka dɔn empoisonné len don ka dɔn k'ale kalan ka dɔn a ma sɔn ka dɔn k'a ko la donc ni ne y'o Koniba ye bi n ka kɛ kɛlɛ ɲɛfila la ka dɔn ça de mun de tun kɛra mais surtout Sogɛli y'a yira o la k'a fɔ olu bɛnna min kan donc M5 kɔnɔ o tun ye fɛn 4 fɛn 3 ye fɛn fɔlɔ ye mun ye maa min ye fagali min kɛra le 10 a ɲɛmaaw ka se ka dɔn surtout min y'a kɛ ka se ka minɛ baara kɛra cogo min na fo ka se ka minɛ ko bi n ka taa yɔrɔ min c'est que force de cira
maa min n'a fɛ y'a baara cogo kɛ n'o tɛ dɔw minɛ na ko polisiw wulila ka mankan k'a kɔnɔna na olu bɛ kaso la et dossier bɛ continuer loi dɔw taara o fana concernant fagali min kɛra et aujourd'hui a fɔra ko ka indemniser et en même temps au niveau donc de ministre Oumar Diarra baara min kan ka kɛ o bɛ kɛra a ma se mɔgɔ ka exposer ni min kan ka di o bɛ di ka to baara kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sɔnko ye a bɛ se ka kɛ hali soko ye a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ o baaraw bɛ kɛ a ye ɲɛfɔ ye a ye filanan ɲɛfɔ ye parce que anw bɛnna min kan ko assise anw de ye assise préparé an de y'a document de kɛ ɲɔgɔn fɛ wa assise baara min kɛra dɔrɔn a kɛra fɛnba ye an sigilen don ko baara tɔ bɛ kan ka kɛ cogo min an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɔn o kan ka kɛ cogo min a ko sabanan ye jumɛn ye la lutte contre la corruption a fɔra e kan ka kɛ ministre ka dɔn e ma na kɛ ministre e bɛ se ka kule jumɛn ye k'o kɔnɔna donc naaninan ye jumɛn ye a fɔra ko réforme min kan ka kɛ baaraw bɛ kɛ la réforme kan ka kɛ parce que organisation tableau rond kɛra baara dɔw kɛra a kɔnɔna na pour que yɛlɛma dɔw ka se ka don a kɔnɔna na maintenant baara tɔ min kan ka kɛ k'a ka danbe n'a ka hɔrɔnya segin ma surtout Nations Unies na déclaration min kɛra olu kɛra sortie min kan ka kɛ n'a fɔ donc olu de kɛra gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o bɛ gérer la cogoya la insécurité ko kuma bɛ fɔ l'armée est en train de monter en puissance mais baaraw bɛɛ bɛ kɛra hakilisigi kɔnɔna na a ko n'a ye jateminɛ kɛ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ embargo de b'an kan an k'a lajɛ an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka bɔ olu ko non dɔw ko o cɛla ko il faut forcément que Sugali ka na o ɲɛmaya mais e de la ka ye combat jumɛn e bɛ na kɛlɛ kɛ na fɛ ka instrument le moment où o cɛla ka tous ces gens là qui sont là parce que bɛɛ ye réunion fɔ abandonné a fɔra mana si ka permanence ka na tɛmɛ ale ye donc o kɔnɔna na bɛɛ tun ye réunion abandonné maa min yɛrɛ tun bɛ taa réunion na k'u ma kɛ donc san ka na ko in yɛrɛ ka yɛlɛma parce que bɛɛ y'a bila Sugali kelen de tun bɛ taa réunion e b'a ye ka tila une heure du matin 23h matin a tile b'a ka discours sɛbɛn a bɛ bɔ a ka ka communiquer donc maintenant les baara min bɛɛ kɛra a kɔnɔna na fo ka na se yɔrɔ la o bɛ se ka di mɔgɔ ma cogo jumɛn ka fɔ ka ko tila ka kɛlɛ n'a ye mais baara min kɛra ko k'a yira de ka dɔrɔn k'a fɔ ko hali a ka M5 k'a ma se k'a gérer ko donc k'a ka bɔ premier ministre ya dɔw ka kɛlɛ y'o ye mais premier ministre ya kɛra cogo cogo aujourd'hui Mali kɔnɔ c'est à dire an ka fara juguya ma a ka ca ni san dama ye an ko an mago bɛ ɲɛma de la mais ɲɛma bɛ se ka taa tiɲɛ fɔ tubabu ye k'an dajuw b'o bolo pour an ka danbe n'a ka hɔrɔnya se an ko san 30 kɛra gɛlɛya kɛra hali Amadu Tumani Ture san 30 san 50 kɛra maa 2 de nana gɛlɛya sɔrɔ tubabu bolo parce que o banna tubabu la ala ka hinɛ Modibo Keyita la a dalen kɔ ye ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la a dalen Amadu Tumani banna tubabu bara ko de mankan kɛra ne kun k'a fɛ ka se ka tiɲɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ aujourd'hui maa min bɛ se k'o tiɲɛ fɔ bi k'a fɔ ka tubabu bɔ o dabolo la k'a fɔ k'a yɛrɛ di k'a ka adamadenya di parce que n'i y'a kɛ tubabu la fo k'i sa o ti to yen o bɛ ɲini cogo ɲuman na o bɛ ɲini cogo jugu la ko jamanaden bɛ se ka jɔ k'a fɔ o waati kɔnɔ i y'i yɛrɛ di jamana kɔnɔ juguya bɛ hasiya kɔnɔ k'i b'a fɔ ka tigi o cogo a tɛ kari kari ko hɔrɔnya tɛ sɔn a ma danbe tɛ sɔn a ma kalanbaya tɛ sɔn a ma bi o baara de bɛ yen donc je sais que c'est important à savoir est-ce que Sugali ko donna Mali kɔnɔ anw kan ka mun de kɛ n'an y'a ɲini M5 la ou n'an y'a ɲini cogoya dɔ la k'a ma se ka kɛ an ye mun de demander n'a ma se ka kɛ donc n'o kɛra baara bɛ se ka kɛ o hakilinaw kɔnɔna na mais aujourd'hui kɛlɛ dalen bɛ Sugali la dɔw ka kɛlɛ tɛ fɛn dɛ n kɛra ministre n muso kɛra ministre il faut n cɛ kɛra ministre il faut que n den ka kɛ ministre o tɛ se ka kɛ o b'a dɔn waati Mali kɔnɔ a fana Mali nana ayi a ma na dɔ ta kɔnɔ mais a kana bɛɛ de kama mais ni nin bɛɛ jateminɛ dɔw ta ye min ye parce que a kunkolo de Mali ye Bathily e y'a fana ta ko Sugali ko k'a b'i faga e b'a ɲini cogo min k'a mɔ cogo Bathily e ye fɛn bɛɛ kɛ n'a fɛ dɔrɔn e ko bi ko dɔw denw de bɛ ka fɛ dɔw fa ne na mais Bathily an ka kuma ta k'a lajɛ joli bɛ joli na Mali la joli na ni n'i yɛrɛ ye internet la i ka fɛn dilannen tɛ wa donc ne ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ an ka kow kɛ ni hakilisigi ye an kana taa bɔgɔ ko la mais min don nin bɛɛ bɛ kule min bɛɛ b'a la o de don Sugali ko ma ko mɔgɔ k'a jateminɛ k'a fɔ ka taa ko politique mɔgɔw o lagosilen don cogoya dɔ la k'a fɔ ka taa o bɛ place ko a wari ɲɛ de ye k'an ka n'o kɛ ka taa an ka lajɛ les jeunes o ko bi ko Sugali les jeunes bilala olu la olu de mais Sugali ko k'ale ma jeunes fɛn bilala jeunes na aw de ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc jeunes k'a bɛ na ne de Sugali y'a fɔ ko a kana na ni jeunes ye ko parce que jeunes ka kɛcogo de y'an ta tigɛ aw ye ne bila minorité la ka na ni jeunes ye n'o jeunes bɛ yɛlɛla aw ka bɛn ka dɔrɔn a bɛ na alize mun na ne b'a ɲini de a ka ɲɛ ne b'a ɲini de ka baara kɛ a ko n bɛ fɛn fila fɔ a ye a k'a faamuya don min
du coup, quand il a Mali, M5 Blacadi, les déclarations sont plus de 2 ans, 3 ans plus tard. Après, la petite on a une déclaration qu'elle a fait de faire mourir dans l'honneur et dans la dignité à trahison. Après, on a la déclaration qu'elle a fait contre nous, quand il a soutenu. Après, on a 23 heures, on a jusqu'à 5 heures du matin, quand on a chez toi rencontré, il faut qu'il y ait Après, on a soirée, des choses. Après, à un moment donné, personne ne croyait. Il y a des gens pour la passer. Après, on a une bonne télé. On a des gens qui ont été mais l'idée, c'est préparé. À bien préparer. Parce que donc, Alassane, la conversation à téléphone, là, donc il y a fait un d'accord pour que ça ne dise pas. Alassane, il y a son qui allait bien, donc il y a un téléphone, mais il y a un enregistrement sur la dégueu, ça a été très décevant pour Alassane, parce que Alassane m'a dit qu'on se enregistre. Donc, comme il y a comme plein de choses, parce qu'à fois qu'on prie, il y a quelqu'un qui a comme social baby. Donc, au quel est le bien de continuer. Parce que déjà, il y a des remaniements communs. À fois, il y a des remaniements quoi, à fois, je peux dire qu'on va rassembler. Il y a des questions de poser. Je peux dire qu'on va rassembler. Il y a des questions de poser. Quand il y a d'abord, je vais dire qu'on va politiquement faire notre pays. Donc, il y a beaucoup de choses. Flamel Joy, et Casa et Cabella, et Casa de Sena, à Canada. As il y a un way to move about to pull him to with a clear and move it. We will hot personality pour la Tassisa, ou Farnayoka, Kanuka, reporter, Kafain, and after Yoga, Pultla, after the modification of the Akaka, or you want a boss there. Comme Mali va gagner, va faire signal. Mais du la flash ya fa de maintenant. Ya ga da amana tuba to la ala ka dina. A tete na da kele ka na tula ka bon bari ko le ko kai do ma ko na. We kafu go la ka ka de ta. Pour la marche. Jode ya ke ade ma ko to na ko ba. Parce que donc tu on a fraude ya ko de ta sa ka. Ça vous a fait ça, à télé mana tabako, kejo kuna, bisu ko funa da atli. Vous avez ça yabo, ako kati faka sibito ko la ne. Ya télé ni ko be ke Dakar, jo kuna ma de la clé ka. Politique, méchanceté gratuite. Maintenant, je suis dans une position là, fait des résultats. On a la fois MCI belle non. On a les forêts. Madame Sylvie déclaration sur des matériaux mouvement démocratique. Encore, on observe le mouvement démocratique encore. Ailleurs, on est à la fin. Allez, nous avons un Canada où il y a un check la chose comme ça. Mais nous, pour des intérêts, on va corriger. Mais on va se souvenir. Nous sommes les Africains, à deux qu'on n'a pas supporté. Nous sommes les Africains, à deux qu'on n'a pas lâché. Vous avez entendu? Oui, je m'en cache, je m'en cache, je m'en cache, je m'en cache. Parce que je m'en cache, je m'en cache. Mais les gens qui ont dit, dis-moi, les gens faut que tu aies oui tout à l'heure. Avec moi, on a un bon gars, des mailles fortes de repos. Après, on a un date où on a tiré la bouche à tout. On a daté les blocages à dire. Les datés les blocages à dire. Nous disons, oh, allez, nous va faire, oh, nous va faire. Non, d'aller pas oh, il y a un peu de ok, oui, naturel à Baradi. Les gens naturels en fait. La communication, tu communiques. Personne ne va nous apprendre ça. Les communications, tu vas communiquer. Mais tu communiques en tout moment. Tu vas te communiquer à tout moment. Tu vas te dire, il y a un porte-parole du gouvernement, mais il communique. Mais tu vas le voir à créer les jours de mots. Tu vas vous mettre en fort. Tu vas vous mettre en fort. Avec quoi créer les photos. Tu vas les voir comment ça va dans les I mean, a before me, my husband was we got a chamato, we hashi, and they got a German, they do I will let go. We go back to come France, Lenny Della, in a conference of Babo, no fight, on national table, on the Frata staff, and to the nationality down. I mean, I am Malian, I am Malian. Como William Warfare, Moy, though I had to ever take up the national thing in Cabo, which are not being too low, don't much control the reaction. Et aujourd'hui, quelle est la France? Mais en Mali, France, avec la France, dirigeant contre les dirigeants maliens. Donc, au cours de la population a daté clair.
Donc, les membres de l'OBEC, il y a un français, un français au départ, un français au départ. Maintenant, aujourd'hui, en matière de communication, il y a un coup de quelqu'un, si tu refuses de communiquer, quelqu'un communiquera à ta place. Et tu seras subisse. Je veux me dire qu'elle a, c'est de répondre. Et je l'encourage à répondre. Mais donc, on va faire au tout il y a un conseil. Aujourd'hui, en matière de communication, c'est que l'IA a quel même sur place. Mon frère. Tu m'en as plein à imaginer. Nous te disons, qu'est-ce que ni peut-être pour qu'il y a fara pour couverture même la gouvernement et pour que. Et bah do fara do là. Do ka do sente fara comme ça. Est-ce que nous m'avons dit ni ça n'a pas fort allié par là ka conférence ni hôtel la vitela ni de ne ka comme je voulais parce que comment do fa chama fa comme ça. Ni je te mets que quand tu viens avec soi à la une très grande à la boîte elle est non oui ils sont spécialistes de ça. Mais quel est le but de la tasse au boni donc on a un mot enfin on a la synthèse de donc quand on a donc on a ça fait ouf quand donc voilà. Nous le fond dans l'autre j'ai quand la famille aujourd'hui que c'est révolu. Il a été un grand combattant, un homme de lumière. Djibril était un intellectuel de très haut niveau. La famille a fait au Bassoukoura. Madame Sylvie a fait au Bassoukoura. Les jeunes frères qu'ils avaient en 1991, aujourd'hui, pour le cas donc on dit on fout là, donc on le dit. Donc Bénéga Hakimano, aujourd'hui Hakimano est beau, oui, lui qui a l'avènement de la démocratie, nous pensons que aujourd'hui Hakimano Nyamaye, c'est bon, mais franchement, il y a quoi en tant parce que dans ma toile, je préfère être conseiller au cas où des choix de la parce que c'est la diamant ils ne sont pas plus maniés que nous, ils ne sont pas plus combattants que nous, ils ne connaissent pas le Mali mieux que nous. Et en pépoint, en pédagogie, dans la honneur de Colombie, pour nous, nous pensons que la politique, c'est de gérer les problèmes des gens à bout de la vie. Donc nous avons on fait dans la classe de l'État. Il y a mille fois dans le Canada, dans la pour la bénéficier de la pour synthèse qui est dans la marque. Le gouvernement est là, c'est la pro. Il y a ce côté. La cité est cadeau. Donc, madame, la cité est cadeau. Oh, c'est la ministre. Oh, nous sommes la ministre. Oh, Dieu, la facacable. Oh, la ministre de la place. La quelle fois Mali, maintenant, c'est bon comme ça. Vous m'avez tout à conseiller. Alors, on t'a conseillé. Les ministres de la Fédération, tu vas faut le rectifier. Donc, on va faire une consultant. Donc, on va aller les intervenants, c'est la consultant, et non pas consulter pour les autres. Et donc, les autres. On est kata. Jusqu'où c'est au cas. On va voir. Où d'accord. On est le côté pour la fouille. Malo son métier, nous, c'est pas dans le réel. Donc, vous savez, dans la table, vous savez, dans la boîte, la nana qui n'est pas sur ça dit les mots. Donc, on met faux. Nous devons faire un professeur pour se dans pour retraiter ta voix, pour consultant. Donc, nous devons faire si nous avons qu'on a pas des voitures qu'on a des champs bien donc pour qu'on a c'est un pour Ukraine ni fait qu'elle a la ici va qu'elle a il a la pour pour tajibo qu'elle a pour pas belle de les taji sont avec elle les taji sont il là dis-toi qu'elle va pour faire il fait belle de sont fait belle parce que machine de la mourir de vous transporter au belle de la qu'elle a vrai qu'à faire c'est d'avoir qu'elle a et c'est quand mon familial là am c'est quand on crise qu'on le trouve ni je me que on fait créer pour la caractère de la colonie on a beaucoup de il a imposé des conséquences très graves bi spécialiste bleu et fédéral on a alcamaïna en général le sud de Basse ni je me que l'Ukraine n'a pas le engrais chaman di ni na be jo wa na to kasi engrais chaman so on a pour nos champs on a fourni pas de parole de la chose les hakillan na na to ko on est ñoŋce o y'a ɲini k'a fɔ o bɛ kɛlɛ min kɛ n'a fɔ o de ye rusi ɲɔgɔn cɛ parce que o jo tɛ kɛlɛ min na donc o y'o bila ko de la ka taa min nana ka dunya gɛlɛ o y'a to ka taa bi olu yɛrɛ gɛlɛya b'o fɛ ka to ka gazi na donc gɛlɛya farala kan pétrole na aujourd'hui essence na donc en France min farala kan 2 € 300 2 € 30 na to de farala donc n'i y'o jateminɛ anw fɛ an b'an profiter ka commerçants pour la première fois par la commerçant faut parce que déjà
gouvernement ɲɛmaa dɔw ye min fɔ ne ye commerçants ka na avantage ba min sɔrɔ min bɛ na ni pétrole min bɛ na ni essence ye olu jɛra ka bɔ u ka sɔrɔ dɔ kɔ o jɛra ka taa fɛn dɔ kɔ il est important que n k'o fɔ ka taa il y a des commerçants bravo à eux o jɛra ka avantage caman de kɔ pour que n ka tɛmɛ ko essence sɔrɔ ka na yɛrɛ hali ka a kana se dɔrɔmɛ mugan hali a kana se mugan yɛrɛ bi kɛra donc ce qui amène aujourd'hui le pays dans une situation franchement an b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen o gɛlɛya kɔnɔna na baara ko ka kɛ pour que hakili sigi ka na se ka sɔrɔ les commerçants font mais fɛnw sɔngɔ bɛ da gɛlɛya la donc il faut que maliyɛn min bɛ à l'intérieur fɛn o fɛn n'a fɔra k'a tɛ embargo concerné n'o ye tuluko ye parce que an bɛ donna sumalo de la n'o ye nɔnɔ ko ye n'o ye sukɔrɔ ye jama bɛ sɛnɛ an bara yan malo bɛ sɔrɔ yan tomati bɛ sɔrɔ yan an ka fɛn bɛɛ kɛ ka dɔn an k'a dɔn k'a fɔ an ye silamɛ de ka an ye ala mɔgɔ de ka dɔn k'a fɔ an ye silamɛdenw de an ka fɛn bɛɛ kɛ ka pour que gɛlɛya kana don o la n'o gɛlɛya donna la an k'an jamanadenw to mais commerçant ni bila parenthèse dɔ kɔnɔna na quoi ne ko san o san ni crise kelen bɛ na sunkalo kɔnɔna na o ye crise jumɛn ye malo sukaro nɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ninnu sɔngɔ de bɛ multiplier tuma bɛɛ de bɛ gɛlɛya bon i t'a b'a fɔ tuma bɛɛ k'u ye subvention kɛ bon subvention bɛ kɛ ni mɔgɔ min ye a tɛ kɛ ni bɛɛ i n'a fɔ sogo ta kɛra cogo min na u bɛ subvention kɛ ni commence à groupement dɔ de mais tɔw t'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na o kelen fana o problème bɛ yen mais pourquoi comme fɔlɔ la an tun na ma a fɔ cogo min na coopérative kɔnɔna na tun bɛ quartier bɛɛ kɔnɔna na gouvernement ma fɛn bɛɛ subventionné u b'a fɔ an dala yen maternité kɛrɛfɛ tribunal min bɛ yen mɔgɔw ka to ka t'u ka sukaro n'u ka nɔnɔ au moins k'a fɔ k'u b'a subventionné dɔw bɛ ala ka tiɲɛ o de ka d'u ye sinon bi an bɛ yɔrɔ min na tout le monde sait que jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na hakilina min kan ka k'a la c'est que nafa fɛn min kan ka kɛ pour que mɔgɔ jamanadenw ka se ka tɔɔrɔ ka se ka dɔgɔya i ye min fɔ capacité de bɛ yen nka hakilina de kan ka k'a kɔnɔna na baaraw ka se ka k'a kɔnɔna na mais aujourd'hui an ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ maliyɛn caman bɛ yen ka dɔn hali ni exonération d'o ma o b'a feere o bɛ se ka baara kɛ ni na donc exonération ye donc o bɛ gɛlɛya ko kuma fɔ e tɛ se k'a fana ko jamana na ka dɔn ko exonération ka d'i ma i ka taa exonération feere cogo min ja k'a sɔrɔ k'a tɛ to i tɛ baara kɛ n'a ye donc jateminɛ caman kɛra o kɔnɔna na donc aujourd'hui n'an bɛ fɛ ka bɔ o kɔnɔna na il faut que maliyɛnw yɛrɛ de k'o yɛrɛ organiser parce que situation bɛ cogoya dɔ la fɛn dɔ fɔra ka dɔn pour que sorte État tɛ se ka na dɔn monopole la ka baara kɛ k'a fɔ i n'a fɔ a kelen don o dabila n'a mɛnna donc baara min bɛ kɛ la ni gouvernement sera ka hakilina dɔw t'a kɔnɔna na sɔrɔ bɛ se ka yiriwa ka dan kɔnɔna na effectivement gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ donc an b'a dɔn ka ka ko tɔ yɛrɛ bɛ ɲagami o baara tɔ kan ka kɛ cogo min na ka maliyɛndenw commerçants ni tɔw o de kan k'o organiser pour ka se ka bɔ o kɔnɔna na moi c'est comme ça que je vois la chose. Ayiwa an kɔni an bɛ dugawu kɛ u ka se ka solution sɔrɔ nin ko ninnu na sinon an y'a fɔ maa minnu bɛ taa misiri kɔnɔ su ni tile kɔlɔsi bɛ kɛ maa minnu bolo minnu bɛ boli la ka taa makantaraw ni a bɛna ye da ka intervention kɛ a ko yɔrɔ faransi kɔni o t'a fɔ k'o ye silamɛ jamana ye mais silamɛ kɔni bɛ yen mais faransi ko ni sunkalo sera tubabuw bɛɛ ka magasin da i ye silamɛ ye o tɛ silamɛ ye u bɛɛ lajɛlen ka magasin daw u bɛ promo de ko promo carré ko promo carré u b'a k'u ka fɛn ni fɛn bɛɛ k'a la san dɔrɔmɛ mugan i b'a sɔrɔ u b'a di dɔrɔn ka o ye faransi ye olu tɛ silamɛ mais anw dun ta anw ye silamɛ jamana ye wa maa minnu bolo bɛ nin jago ni fɛnba ninnu na fana a caman ye silamɛbaw de ye kɔlɔsibaw de b'a a caman bolo wa a caman fana teri de ye moribaw fana ye u ka fɛn bɛɛ ye moriba ninnu de donc munna olu tɛ kɛ misali ye mɔgɔ tɔw ma. I ye min fɔ ɲininkali kelen kan parce que olu de bɛ se k'a jaabi n'i ye jateminɛ kɛ ka normalement jaka bɛ taa minɛ fɔ ma kan ka pour que ka se ka dɔ ka souffrance ye an bɛ baara min na bi ka dɔn ko ni olu ye gɛlɛya jateminɛ ka fɔ Mali bɛ position min na olu de kan ka fɛn bɛɛ kɛ jamanadenw ka dɔn ko ka adamadenya kɛ ɲini cogoya la ani sini lahara ɲini cogoya la olu de kan ka fɛn bɛɛ kɛ jamana ka se ka basigi n'o t'a kɛ a bɛ kɛ cogo di donc kuma ye n'o to an bɛ taa ni baro tɛ ka waranda fɛn kɔni cɛla nka n bɛ ɲininkali kelen min kɛ ka bɔ o kɔnɔna na parce que ne ka ɲininkali minɛnw kun sa ne la ka ban mais ɲininkali kelen bɛ yen e yɛrɛ ka vision ye mun ye fɛnkɛ in kan sisan transition
transition nana ta donc gɛlɛya caman b'a la parce que déjà fanga ta position min na bɛɛ b'a dɔn hakilina min bɛ yen aujourd'hui hali o ka mɔgɔ lamɛn o ka mɔgɔ lamɛn o ni mɔgɔ ka baara kɛ parce que jamana bɛ position min kɔnɔna na mɔgɔ kelen ka hakilina tɛ se ka ta jamana ka kan ma suis d'accord avec ça mais je dis souvent i bɛ jateminɛ yɛrɛ kɛ ka taa olu bɛ di ɲɛmaa la hali i mago b'o la téléphone na ka taa dɔrɔn i bɛ kuma k'a ɲini ka taa k'o ye aw ka sigi ka kuma mali ko la ka taa dɔrɔn gɛlɛya b'a kɔnɔ parce que n'i ye denmisɛnnin dɔw ɲininka olu hakili ala ye fanga d'o ma min ka di o ka to b'a kɛ olu tɛ se ka kɛ jamana ye o k'a faamuya k'a fɔ ka taa dɔrɔn waati ko don ala ye fɛn min d'o ma donc o waati ko in kɔnɔna na le jour où il doit partir o kan ka content k'a fɔ ka taa tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni kan ka se ka min kɛ an y'o bɛɛ kɛ donc a tɔ bɛ maliyɛn denw de bolo donc o bɛ taa dɔ bɛ kɛ les Maliens soient fiers d'eux k'a fɔ franchement ka donc o kan ka min kɛ o y'o kɛ donc baara ka donc a tɔ bɛ maliyɛn tɔw bolo élection ka se ka kɛ ka ɲɛ baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ mɔgɔw ka lamɛn u ka discuter mɔgɔw fɛ u k'u ka porte dayɛlɛ mɔgɔ ye par exemple un gars comme ça i b'a wele ka taa i mago b'a la a tɔ téléphone bɛ sonné fo ka taa ale compte na ka t'i ta ça demande le ministre de la défense or le problème c'est que anw ye baara kɛ ale ɲɛ sara ale ka se donc ko dɔw bɛ yen mɔgɔ t'a wele ka marché ɲina fɛ maa t'a wele ka fɛ ka fɛn duman fɛ maa b'a wele de ka mali ko kuma fɔ a tɛ min dɔn an b'o fɔ a ye mais n'ale hakili la qu'il se suffit lui-même c'est son problème là donc maintenant a partagé avec l'État mais quelle que soit la situation jamana bɛ na donc au son politique il est important k'o ka faamuya o bɛɛ la kelen c'est la même chose le cadre de Ouagué c'est la même chose le ministre de la sécurité surtout Atikɛ ka waati la ne y'o ye baara min kɔnɔna na aujourd'hui leur comportement ça me met mal à l'aise parce que min don ka taa donc o tɛ adamadenw lamɛn baaraw kan ka kɛ cogo min i bɛ hakilina dɔw f'o ye parce que n'i y'olu ɲininka mɔgɔ bɛ a ɲini k'olu ye parce que i mako b'o la de ka taa ka fɛn t'olu yɛrɛ bolo o ɲɔgɔn se ka ma tɔ tɛ yen ka taa donc ça veut dire que an b'o dɔn ka taa donc qui ils sont donc an bɛ baara kɛla jamana ko de la ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔna na o hakilina don n'o tɛ mɔgɔ ko tɛ il est important k'u ka mɔgɔ lamɛn o tɛ mɔgɔ lamɛn. I bɔra k'a ye ka don kuma na sisan ko jamana in bɛ tila ka laban politique mɔgɔw de bolo olu cɛ parce que politique mɔgɔw de bɛ mara kɛ olu de bɛ jamana fɛngɛ transition kɔni maa minnu bɛ yen sirasi minnu bɛ yen olu ta ye lakana de ye ayiwa i ko ko jamana bɛna laban politique mɔgɔw de bolo o politique mɔgɔw ye jɔn ye kunun politique mɔgɔw bɛ yan bi politique mɔgɔw. ne yɛrɛ tɛ nin dɔn yan ne ma ka parti kelen o ma ne tɛ se ka kɛ président yan min kɛra président ne ma fisa ni mɔgɔ caman ye o la ala cɛ ka dɔn ne ma fisa ni i bɛ bɔ a ka ɲɛ la n'a ka fanga kɔni donc maa caman bɛ yen ka fɔ aujourd'hui ceux qui sont en train de gérer le pays ala k'o ta anw minɛ a taara an sen na jamana ko in ka donc hakilina ko de ye vision ko don i ye cogo min b'a bolo c'est pour ça an y'an ka parti créé n'o ye USR ye c'est pour ça an b'a ɲini danbetigi ni hɔrɔn ni halala bɛɛ ka na an bɛ fɛ changement min ka kɛ an k'a yira u la changement bɛ kɛ cogo min an ka bɔ natako la an ka bɔ ka taa yɛrɛ sɔrɔ ko la an ka jamana ko ta an ka taa hakilina ta ne tɛ compte la mɔgɔ wɛrɛ kan n bɛ compte la n yɛrɛ de parce que ne b'a ɲini ka di mɔgɔ ma cogo min an tɛ ka waati la n y'a ɲini ka di mɔgɔ ma sinon ka taa waati n y'a ɲini ka di maintenant pour que n k'a ɲini ka di pour que ne yɛrɛ se ka kɛ candidat ye. i bɛna donc n t'a ɲini kɛ nka olu ka fisa ne ye yan min bɛ kule la olu ye mun kɛ ne ye kɛlɛ min kɛ o y'a kɛ yan depuis 91 n bɛ kɛlɛ la et donc est-ce que o ka fisa ne ye an bɛ min fɔra Mali ko la ka taa olu y'a kɛ yan i bɛ passé k'a lajɛ an kɔ yɔrɔ bɛɛ ka taa n'an ɲɛ ka taa i y'a mɛn ka taa an ye sonyɛli de kɛ yan i y'a mɛn k'an ye nkalon de tigɛ yan i y'a mɛn k'an ye kalabanciya de kɛ yan olu caman bɛ yen ka taa dɔ ye kalabanciya kɛ dɔ ye sonyɛli kɛ dɔ ye fɛn dɔ kɛ ka taa olu caman bɛ yen mais pourquoi ka taa dɔgɔ sa ne k'a di cɛkɔrɔba ma ne yɛrɛ tɛ se ka kɛ pourquoi ne tɛ se ka kɛ candidat ye munna e yɛrɛ tɛ se ka voter ne ye donc n ka cɛkɔrɔba ni ka musokɔrɔba dès à partir de certain sisan ka fɔlɔ ka préparer an k'ale yɛrɛ ka taa an bɛ changement dɔn cogo min na yɛrɛ bɔ mɔgɔ bɔ yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn kɛ donc a y'a daminɛ an k'a bɛ kɔnɔsɔn na ka to ka ɲɛ. ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ Ntogo an y'an ka téléphone labila maa mun ye message ci sisan an bɛ olu ka message kalan ka sɔrɔ ka k'a di maa damadɔ de ma ni ala ka jɛ inshallah kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye Idrissa Wa mon père Badiala ayi fata man do ay contribution kɛ voilà ay contribution kɛ mara fo fana san so fana ko i ka fa bɛɛ lajɛlen i ka na réseau ka kosɛbɛ donc voilà olu de bɛ weleli kɛ olu de bɛ message ci
ya ko fati tangale ta yi fudi aiwa dan wasu da ko da ba ko ne ga dulan ko awai aiwa alo assalamu alaikum assalamu alaikum salam itu wani jami ba wala ka bomi te sarba bismillah bismillah amin Okay, amba fili amba fu. Okay. Assalamu alaikum. Allô? Oui. Alaikum salam. Dobi ka jom bi kira da bola. Voilà, bismillah. Asaba bien merci. Allah. Merci beaucoup. À la contribution, merci beaucoup. Contribution nous fait 29 74 78 à la deux fréquences citoyenne. Alors, 29 74 78 alors. Semua itu mana jam lima bila kau ni? Sama yang apa sih? Jemaah. Bismillah. Jaya.
se va dare. Você vai lá na posse da fina na da bomba de dia. Merci pour la contribution. Merci Samoyana Bifo. 20 29 74 78. Allô, salam alaikum. Allô. C'est la toile de l'Ivan le Gabon. Toile de l'Ivan le Gabon. Bismillah. Mais les affaires de machine pour finir ma distribution, aïe, elle est jamais négative. Alors, salam alaikum. Allô? Elle a été on est dans le Gabon. Bismillah. Donc c'est elle va Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci Jara. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ami Arabi Allah. Ami Arabi. Merci beaucoup. Shukran. Jara. Jara. 29 74 et 78. Allô, salam alaikum. Allô. Comment il y a Traoré Amadou. Ɲininkali jumɛn bɛ fɛ?
Ça c'est très clair. Ah oui, quand allô? C'est la règle. No, okay, just what I'm before. No way. Merci beaucoup, merci. Merci. Allah qu'il faut qu'il bagada. Arrête. 29 74 78. Ah, tiens, il y a deux ans, alors, comment les gens ont vu ah, c'est ça. Et puis là. Elle est. Effectivement, Allah halaya ni dabitin ko ya Allah na digla mamina ibe boîte ba ma ko ibe dude mais bref ko do be ka fe so ka ni ya ko ba fa ka presque de affaire et ko ba halala e so na kan de mais ko be ba ko na ka do be balo o fa yo bara ni ka bla subaru ti bara ke na so de balo de mo te mais non la question halaya ma ga ti mo lawo awe halala me de mo la vita la digla anga do la me
Allô? Allô, oui. Salam alaikum. Nomor itu kan di dalam apa lagi kamu? Ayo bismillah. Kakek di ada tuh ni. Bukan sih untuk disuruh lepas. Oh. Ne b'i lasɔn hakili la yɔrɔ min n'i ye jateminɛ kɛ sukari b'a fɔ bɛɛ ye ti maa si ka baara la n bɛ hasini de ka baara la i tɛ se k'a fɔ i bɛ fuseni fɛ i tɛ hasana fɛ nka franchement i tɛ fila ni ba yɛrɛ kɛ pour moi aujourd'hui sukari b'a fɔ bɛɛ ye n tɛ baara wɛrɛ la n bɛ hasini de ka baara la hasini de ye ji maintenant ne ko k'a fɛ donc i tɛ sukari fɛ kalabanciya de bɛ kuma in kɔrɔ juguya bɛ sa juguya. Kalabanciya de bɛ an ka ko kɔnɔna na an ka Mali lajɛ sukari bɛ bɔ yen Mali ɲɛmaaya la de Mali bɛ continuer Hasimi bɛ bɔ yen a bɛ continuer ne ni e bɛ min kɔnɔna an bɛ bɔ yen a bɛ continuer parce que Mali mana bɔ ɲɛna Mali tɛ taa bɔ ɲɛna donc an bɛɛ bɛ waati min na bɛɛ k'i ta kɛ ka taa dɔw bɛ mɔgɔ lagosi ɲininkali kɛ e ka jateminɛ dɔ b'i ka dɔn ko anw bɛ armée la tuma an bɛ armée la tuma ne ɲɛmaa de ko ne ye chargé de mission de e chargé de mission bɛ mun décider e ti bɔ ka sariya la. Merci. Abifo. Mustafa en Espagne. Alors Mustafa. Mustafa. Allez, quoi ça va? Comment allez-vous? Allah. Kunun bɛ kɛ jago. Ouais. Merci. Merci beaucoup. Merci. Ambil befo. Untuk ambil malawan harus membangun wasilah masyarakat kita. Halo, assalamualaikum. Itu kan di jam berapa kamu? Hah? Itu kan di jam berapa kamu? Nah, jam berapa? Alhamdulillah. Ini apa? Bismillah.
Merci beaucoup. Merci à vous. Donc, on est une fois, j'ai un ami qui est vraiment fait la contribution. Ah oui, il doit revenir. Et ni jamais nous Allô? D'abord, nous allons aller à oui, au temps. Ok, donc maintenant, oui, ok. Et donc, on commence à la maison. Donc, à bien, il faut que la contribution